ko Musa Mara ka tagali Faransi ko kun jumɛn b'a la mɔgɔw bɛ ka Musa Mara ka tagali ni politique da ɲɔgɔn ma ni politique tɛ ɲɔgɔn sara foyi la ça n'a rien à voir avec la politique Musa Mara ka mission fɔlɔ ye min ye c'est de montrer à l'opinion internationale parce que bi ni transition ye jigiba dɔ ye Mali diaspora ye les Maliens établis à l'extérieur jigiba dɔ bɛ transition in na o ye Mali tunkarankew ye c'est b'a dɔn tunkarankew ye révolution foyi mana transition in tɛ depuis M5 kɛlɛ ni ye M5 kɛlɛ musaka fanba ta ka jateminɛ ka lajɛ a bil'i kunna ko kɔfɛmɔgɔw de jɔra n'a caman ye a caman bɔra diaspora la Maliens bɛ fo dɛ mais Mali diaspora kɛmɛ o kɛmɛ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ donc Musa Mara ka mission ye mun ye ka yala foyer la Maliens bɛ yɔrɔ min na ka taa a yira k'a fɔ aw bɛ ka yirali min kɛ k'a fɔ ko nin transition in ko a fanga ye sécurité ni défense de u bɛ ka kuma min yɛrɛ fɔ nkalon don u bɛ ka fɛn minnu fɔ n'u b'u waso ne nkalon don Musa Mara ka fɛn ni politique ti ɲɔgɔn mɔgɔ caman bɛ ka bila politique minɛ kɔnɔ o tɛ c'est juste pour que k'a yira transition ka fanga parce que yɔrɔ transition in mana bɔ i ye cogo o cogo défense et sécurité i b'a fɔ alhamdulilayi ko kɔni ɲana mɔgɔ caman b'o fɔ hali n'a y'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ minɔgɔ bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ saratanya bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ vraiment conjoncture bɛ yen mais sécurité ni défense kɔni bɛɛ ko alhamdulilayi bon caman bɛ i basé mun kan yɔrɔ minnu kun t'an bolo n'olu sɔrɔla Musa Mara ka mission fɔlɔ ye ko olu de lagosi c'est pour ça ne bɛ n yɛrɛ ɲininka est-ce que Musa Mara yɛrɛ ni SEMA mɔgɔw bɛ taa hakilina kelen SEMA mɔgɔw bɛ fɛn fɛn fɔ i bɛ taa sɔrɔ politiquement a revendication bɛ Musa Mara la ça veut SEMA mɔgɔw n'i ye SEMA ka min fɔ SEMA fɔlɔ de ye nin fɔ k'an bɛ ka Kidali min fɔ k'olu yɛrɛ fana ka mɔgɔw bɛ Kidali fan dɔ la u ye Teza Waten ta k'a fɔ SEMA fɔlɔ de ye nin revendiquer tan politiquement o revendication kelen nana ye Musa Mara la donc chaque fois i bɛ SEMA ka posture lajɛ rebelle SEMA ka posture lajɛ n'i y'a ta contrat foyer la ou bien ka taa Faransi k'a fɔ ɲɛna ko paraw fɔ Bamakɔ yan maa si ma Musa Mara jalaki an tɛ hakɛ ko kuma fɛn na n'i y'o hakɛ ta k'o lajɛ i jeli ka hakɛ kɔ ani mɔgɔ wɛrɛ ka jara hakɛ kɔ i bɛ ɲɔgɔn sira la kalo la an mago tɛ wari in na koyi c'est le résultat qui compte donc Musa Mara ka baara a ka politique baara maa si ma deli ka Musa Mara balo la mais ka t'i sigi jamana kɔfɛ k'i bɛ jamana ka armée la gosi k'a fɔ ko an bɛ ka Kidali min fɔ Kidali kɔnɔ jama man ca u ka saya kɛra fu ye parce que u sara yɔrɔ fitinin de libérali kama Malien minnu kɛra lanjuratɔ ye Malien minnu ka wari tiɲɛna Musa Mara bɛ fɛ k'a yir'u la k'a fɔ u ka est ce que b'a kalama u ye sacrifice fɛn fɛn kɛ Mali ko la a bɛɛ fu ye parce que Kidali yɔrɔ fitinin de Kidali tɛ yɔrɔba ye mais nin ye kuma jugu de hali ni Malien sara Mali 1 mètre carré libéré la mais il n'est trop aucun sacrifice n'est trop aussi pour l'intégrité territoriale jamana 1 centimètre carré ni tora a bɔli la o tɛ kojugu ye donc c'est pas la peine Kidali ni Lafiyabugu da ɲɔgɔn ma a Lafiyabugu mayɔrɔ e sera ka yɔrɔ jumɛn libéré e sera ka mun de libéré a la i ka bilan fɔ dɔrɔn ne ni n ka fɛn e kɛ ka i dogo jama kɔfɛ mais bilayi politicien tɛ n'o tɛ Musa Mara tun bɛ se ka taa plan de proposition ɲɛnama dɔ kɛ Maliens ye passeport ko la Katinina ko la ale bɛ se ka gouvernement bilasira ni kuma jumɛn mais jɔn bɛ se ka f'i ma k'i t'o kɛ mais ko a ye proposition dɔ kɛ ko ni ale kɛra président ye ko ale bɛ a ka biɲɛw ka o déclarer fɔlɔ ko walasa ka dunko juguya yurugu ka o kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ e bɛ ka embaucher kɔnɔ basabula k'an ka bien déclarer o t'ale dɔrɔn ye dɛ tous les fonctionnaires d'État que ça soit d'État ou hors d'État nommé par un décret doit déclarer ses biens a ye t'a la ne kumakan tɛ dɛ a bɛ jamana gafe yɛrɛ de kɔnɔ k'a daminɛ président ka taa bila directeurs généraux la ka taa bila directeurs nationaux la ka taa bila hali chef de cabinet hali directeur de cabinet i ma bolo man ka don baara la ka sɔrɔ i bɛ ka bien déclarer to Musa Mara ka kuma ye dɛ o bɛ sariya yɛrɛ de kɔnɔ donc Musa Mara bi ne bɛ se k'a fɔ a ye i bɛ ka janfa ne y'a dɔn bi de n ko Musa Mara taara ci min na Kidali ani i bɛ ka jama kan tɛ non ne ka kuma je m'assume o de y'a to i bɛ ka ma se ka Musa Mara yafa quoi a digira la parce que i bɛ ka se sentir trahi par son premier ministre Bobo ye kuma dɔ fɔ a vocal bɛ yan Bobo ko min taara ko mɔgɔ mun taara ko Kidali ta kɛra cogo min na ko il a saisi ses députés pour que ka enquête d'ale Kidali ta kan Asma député ye a kɛra cogo jumɛn jɔn de ye message ci
kuma laban kɛra jumɛn ye MINUSMA ye min fɔ Kidal taga la MINUSMA kelen ale ni BBC mɔgɔ ka taa a ta k'a jouer k'a lamɛn depuis i b'a fɔ vendredi wulada o y'a sɔrɔ délégation bɛ Gao o y'a fɔ ko Kidal man ɲi ko Kidal ko ça ne va pas ko mouvement bɛ Kidal wallahi ala MINUSMA min t'an anw fɛ a y'a fɔ o bɛɛ la Musa Mara t'a la Français ko service de renseignement kumara le ministre de la défense à l'époque ale kumara mais e ko e ye chef d'état-major bila ka taa sira lajɛ k'o ta lajɛ ko fɛn bɛɛ ka ɲi k'o taara sɛnɛ sira la i bɛ sira ta bi ka taa yɔrɔ dɔ lajɛ yanni k'i se i bɛ taa sɔrɔ sira minɛ la i bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la bi nord kɔnɔna la e bɛ taa bi i taatɔ b'a sɔrɔ sira dɔ kan i bɛ segin ka sɔrɔ a ɲagami na donc Musa Mara ka tagali c'était une manière pour faciliter la signature parce que bibi na accord dɔ kun ka signer ani rebelle ni ɲɔgɔn cɛ o accord min kan ka signer est-ce que bi accord an ni rebelle kun ka kuma parce qu'après les élections on devait reprendre les discussions après l'accord de Ouaga donc an ni rebelle kun ka kuma na ni rebelle kumara k'a sɔrɔ yɔrɔ min tɛ rebelle bolo est-ce que u bɛ nafa ba sɔrɔ est-ce que rebelle bɛ nafa ba sɔrɔ u ka fɛn na est-ce que rebelle bɛ se ka min b'u kɔnɔ est-ce que Azawadi ko bɛ fanga sɔrɔ pour que Azawadi ko ka fanga sɔrɔ a bɛ fɔ de min bɛ yɔrɔ min na o ka to yen donc n'o fɔra ka sɔrɔ rebelle yɔrɔ t'u bolo c'est l'état malien qui gagne donc visite dɔ bɛ boloda ka mise en scène kɛ ka taa yɔrɔ dɔ di rebelle ma ka segin ka na pour que an bɛ se k'an bolo da papier caman na k'a signer k'an yɔrɔ dɔgɔya n'a ye nin dɔrɔn de a tɛ wuli a tɛ sɔsɔ rapport kɛlen don koyi caman de kun bolo bɛ fanga la an kun bɛ politique de la les enquêtes bannen don ka rapport conclu ne de y'an kalan ala la k'a fina bilayi Musa Mara Kidal taga rapport bannen don a bilalen bɛ ani mɔgɔ min kumara message min cira ma ani mɔgɔ laban jumɛn kumara le ministre de la défense a ye mun fɔ a ye MINUSMA ye mun de sɛbɛn o de to MINUSMA s'est dit qu'il n'était pas coupable Francis ko k'ale hali sini ale b'a kumakan fɛ parce que k'ale y'a fɔ Mali armée a kana taa l'officier français est venu ka ni interposer ko rebelle tɛ faga a kɛra Kidal c'était un capitaine il est venu avec 6 véhicules o y'a sɔrɔ Mali armée bɛ fɛ ka dessus sɔrɔ a ko k'o tɛ kɛ k'olu de ye rebelle désarmés selon l'accord de Ouaga ko k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se mɔgɔ ma donc ko rebelle tɛ faga olu ɲɛna mais anw fagara France ɲɛna an ka préfet 5 fagara France ɲɛna donc tagali ju ni ne Bouma bɛ ɲininkali b'a fɔ kɛ mun ye c'est pour aller donner une bonne partie aux rebelles afin que négociation na Mali état bɛ se cogo jumɛn ka en position de force an bɛ nafa sɔrɔ la an tɛ nafa sɔrɔ a la n'an ye négociation kɛ ka Kidal to an bolo ka Gao to an bolo ka yɔrɔw to an bolo o tuma rebelle ni yɔrɔ bɛ kɛ mun ye l'État va s'imposer. Donc, il faut qu'on affaiblit les visites ni koro et visiter une corte d'or fou. Libina politiquement Musa Mara ni sema ka revendication bekele. Politiquement mais c'est pas politiquement. Sema ko fɛn fɛn ta so au clé Musa Mara. Sema me demande la gauche ni fɛn fɛn ki ta so au clé Musa Mara. Wa nya fo nya je alisini. Voilà. C'est pour que ka do malien kuna. Asim bi disi gauche ni armée ka monter en puissance mais c'est pas vrai. Ale ko Musa Mara ko kɛlɛ bɛ k'an kana constater Kidal dɔrɔn Mali yɔrɔ tɛ yen bi armée tɛ ka opération kɛ yɔrɔ min na 18 leaders terroristes o de fagara en 2 mois armée ma deli ka ɲɔgɔn exploiter il y a des colonies fila an bolo ni bɛɛ ala korilen don depuis don jumɛn an kɛlen bɛ ka yadi la munumunu mais Musa Mara ma kuma o la Musa Mara m'a fɔ bi Mali bɛ yɔrɔ min na a ye Mali ka plainte lajɛ contre la France nka kuma ko fɔ France plateau sanfɛ RFI France b'a ɲininka kuma bɛɛ mais a da tɛ t'o la o siɲɛ 50 ani siɲɛ 2 France Niger de Bazoum ale ni Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara olu de avion na wuli ka bɔ Sénégal 43 bima mɔgɔw 75 militaires français de tun b'a kɔnɔ avion immatriculation bɔra n kɔnɔ avion immatriculation tun ye AN a bɔra n kɔnɔ quoi avion wulila ni France formateur ye ka taa arme jigin arme tun bɛ min na a photo bilahi ni Mali autorité ye fɛ ne ma on a les images, on a les vidéos à dire qu'à dire souffle. Ni sécurité est fouillée. Dieu me son à tibir ta machine là, à ta sarag là. Moi aussi. Donc même la quête de faut te soumettre. Avec la leçon comment fondé George Washington, États-Unis. Il a fait 13 ans. États-Unis. Ils ont renforcé les institutions. Quand l'institution Glaga Blaka, quand l'élection qui a les signé, États-Unis de la Cour d'État. États-Unis président de Sarakato Fangala. Mais c'est trop. Après, on a transition sans ça.
i bɛ maliyɛn jɔ bi maliyɛnw ŋaniya tɛ kelen ye maliko la dɔw ta ye n ka wari banna dɔw ta ye n ka wari ma sara mais dɔw ta ye mago bɛ sécurité de la mais dɔw ta ye kuranko bɛ na donc a kan ka maliyɛnw mun ŋaniya kɛ kelen ye i k'a bila i kun na ni Gawukaw ma lafiya Kayi tɛ lafiya ni Kidali ma lafiya Sikaso tɛ lafiya an ye erreur dɔ kɛ an finmanw Afrique bɛ barajugu kelen de don min na u bɛ Rwanda attaqué Mali Afrique CEDEAO y'i sigi k'a fɔ ko bon k'ale ka problème tɛ don min na u bɛ o kumana Burundi kɛ an ka sata la mais bi tout selen filɛ Mali ni Niger ma bi mais depuis Burundi ni Rwanda bɛ kɛ don min na Centrafrique bɛ kɛ don min na n'an kun farala olu kan k'olu dɛmɛ bi min bɛ kɛ Mali la o kun tɛ kɛ donc jamana tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ farafinna bɛɛ bɛ fani ba la ni Togo a ka attaquera a kɛra ko Burkina de attaquera ni Côte d'Ivoire ye gɛlɛya sɔrɔ a kɛra i n'a fɔ ni Musa Mara tɛ ɲɛmɔgɔ tɛ yen ni Musa Mara tɛ tɔnden tɛ yen wa Musa Mara c'est croix supérieure à tout le monde donc Musa Mara bolo n'ale recommandation min di Assimi ninnu ma olu ko kɛ jagoya dɛ i bɛ ka hakilina de di kɛ jagoya tɛ o i tɛ fanga la koyi fanga t'i bolo fo de ka fɔ o tiɲɛ ka fɔ wa o ka faamuya o de ye yɛlɛma cadre bɛɛ démissionné parce que Musa Mara bɛ Musa Mara kun ale de ni fɛn bɛɛ ka kan mɔgɔ n'a ma politiquement Musa Mara n'a jamais été cadre politique Musa Mara fɔdama tɛ foyi dɔn politique la ni lagosi ni langaminen tɛ donc Musa Mara k'a dɔn ni ye lettre ci Assimi ma i bɛ hakilina de fɔ dɛ mais o t'a k'i ta ye jagoya tɛ bi jagoya tɛ sini donc k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ o la maa si se k'i jɔ k'i recommandation ye k'a ci Assimi ninnu ma ko Assimi m'i jaabi bi bi na u bɛ ka muso dɔ an balimamuso dɔ bɛ a bɛ kaso la an b'a ɲini yarabi a ma Ala k'a ɲuman bɔ n'o ye Tata Worozi an bɛ dugawu k'a ye don min na Tata Worozi ye vie chère daminɛ maliyɛn bɛɛ ka taa ni mɔgɔ min ye n sutura n t'i yafa o ma Tata Worozi kan ka vie chère kɛlɛ daminɛ Tata Worozi ne de tun bɛ vidéo kɛ ne Tata Worozi ani Damangele an de tun bɛ vidéo kɛ fɔlɔ mais a bi kunna a y'a daminɛ dɔrɔn Seba Kalama Kuluba y'a wele Kuluba y'a wele le 11 ne ma fili le 11 k'a wele madame i bɛ ka kɛlɛ min kɛ c'est noble quelle est la solution n seriw bɛ yan wa a vidéo bɛ i ka solution fɔ a ka proposition ko a k'a fɔ dɔrɔn nin président kelen nin Assimi kelen a ye Tata Worozi wele ka taa Kuluba ka mɔgɔw wele k'a lasigi k'a bila i bɛna kuma min fɔ Mali musow tɔgɔ la c'est pertinent solution ye jumɛn a don Tata Worozi kumana monopole ko kan k'u ka monopole bɔ fɛnw bolo a ye fɛn caman fɔ mais jamana ye nin de ye i tɛ foyi daminɛ Mali kɔnɔ ni politicien ma don i sen na ne ye adamaden juguman ne ma Mali politicien ɲɔgɔn juguman ye dugu tɔw ka politique ye taɲɛ kɛlɛ hakilina kɛlɛ maliyɛn politicien ta ye lagosi ni lankani ni tiɲɛni de bilahi maliyɛn politicien dɔw ka jugu a bɛɛ tɛ dɛ dɔw ka jugu fo ka dɔn k'u ka jugu i tɛ foyi daminɛ jamana kɔnɔ k'i bɛ kɛlɛ dɔ kɛ fantanw ye ni politicien ma don i la olu tɛ se ka kɛ olu ka laɲini ye k'olu ka kɛlɛ k'u ye mɔgɔ caman t'o de dɔn o de y'a to mɔgɔ caman bɛ bi kaso la bilahi politicien de y'u ka kɛlɛ tiɲɛ bolo sinon u kun jo bɛ kɛlɛ ninnu na Arasibasi an kɔrɔkɛ Arasibasi a bɛ kɛlɛ in daminɛ don min na bɛɛ b'a dɔn Arasibasi kɛra fantanw jigi ye jamana in kɔnɔ depuis anw bɛ fanga la Arasibasi ko daminɛlen o ko bɛ Arasibasi kɛlɛ bi de bɛ kuma ye dɛ ne ko an ka faama dɔ ma n ko ayi n ko nin tɛ kɛlɛ kun bɔ n ko n'i y'a ye Arasibasi bɛ analyse kɛ tan parce que Arasibasi bɛ analyse kɛ sufɛ k'i da sɔgɔma ka sunɔgɔ a bɛ wuli fo midi donc temps b'a bolo ka réfléchir kungo t'a da la a ɲaninen tɛ a ye Arasibasi kɛ énergie directeur ye entreprise min compliqué nin bɛɛ yɔrɔ ye EDM de bon n'i kun ye Arasibasi kɛ énergie directeur ye a bɛ si hami na k'a tile hami na sufɛ Arasibasi tun tɛ vidéo tan sɔrɔ fɛn bilahi ni transition ye ne lamɛn quoi fɛn bɛɛ tɛ kɛlɛ ye quoi ni mɔgɔ k'i ma k'a bɛ se i b'a la dɛ yɔrɔ min kɛlen bɛ k'i fereke o da ma a k'a dɔn ko jamana mara ye min ye parce qu'il a le temps de se coucher de se réveiller il fait de bonnes analyses mais mise en application ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye k'a fɔ ko nin ma ɲi jamana kɔnɔ ko nɔgɔn koyi mais solution ye jumɛn ye n'u kun ye Arasibasi kɛ EDM directeur ça sɔrɔ an lafiyara ni o bɛ ban o dibi ko nkalon bɛ ta ka da la yɔrɔ ko kuranko ta ka da kun wala an kun bɛ lafiya donc transition de tɛ b'a fɔ ko transition mɔgɔ bɛ politique la quoi ko bɛɛ tɛ kɛlɛ ye o ni mɔgɔ k'i ma k'i tɛ ɲani bi ka yɛrɛ de b'a dɔn donc n bɛ bɔ o yɔrɔ kɔnɔ k'a f'i ɲɛna Musa Mara n'a jamais été un cadre politique dictature de bɛ Musa Mara fɛ yen n'ale tɛ n bɛ misali d'i ma élection fɛn fɛn n'a kɛra yɛlɛma kɔnɔ communiqué la Musa Mara de ye candidat a bɛɛ la présidentielle Musa Mara de ye candidat ye municipal Musa Mara de ye candidat ye député ya Musa Mara de ye candidat ye
conseiller régional élection min be n'a avorté la n'a kara 2013 2000 combien et a kara kasoro et Adama Sangare et conseiller régional ta Moussa Mara de ko candidat élection al n'a sur élection d'obé c'est pas comment au Mogoduruta Moussa Mara de ka parti candidat communicateur donc leader wérité na le terre ati Moussa Mara ko kalka usani be mais est-ce que ni otigi la mogo ye fan so est-ce que a se ka adi mogo vraiment mogo si abe bege mogo kana dama de mogo si kana fanga de Moussa Mara ni be Mali ka tanye fe ala kana ci parce que Moussa a parti mogo do club ne billahi Moussa Mara parti on cadre do kumba ko ka bo akilma ou petara parce que il ne voit que lui seul Moussa Mara il est le seul il est despotique Moussa Mara il se fait aller de killing aller de allez bibina Moussa Mara parti président mo ta to do c'est un certain pharmacien c'est un docteur en pharmacie attaquement Moussa Mara et OK pour la parti président mais laisse le parti s'exprimer parti tu as exprimé tout le bala de quoi est président c'est Moussa Mara qui gère tout bon on est nous entend dire Toma ou quoi partout grand do ou parti président la sambi ça va sambi na ko démocratie démocratie mal là non démocratie et il parti président sambi ça va de au sambi ça va de no be mo de mo lo bi Moussa Nkunda sambi ça va de no be bi olu mo ko yara mais il parti président sambi ça va sambi la démocratie ko mo joy ko alternative du mon tika parti président des jeunes hommes amana lo ko jeune de sini sigide nous mo bana en tout ko tigara fo ni fon na ni muso bla dona ko avec politicien ke malla dari me inde ya de be malla awlu de parti ministre ou les partis députés ou les partis mais en tant que très fort de ala kata donc Moussa Mara ye mokoroba nu fitindi politicien koroba nu ne olu fitindi de Moussa Mara voilà donc ama ini malien perfect et façon de nous mais entra ablay mega kumbe touna bekata Moussa Mara kumbe wallahi bekata Moussa Mara kumbe na yi manga na juma nga ba don mo asa ko mo ba mo ta kumbe ni yi manga ni juma nga ngam ti kumbe fona mo ba na likana ma fona ta kumbe beka bokata Moussa Mara kumbe na bora français travail donc o be amani maneki son entra ablay mega kumbe o mabulle ko sa o mabulle ayi o mabulle entra ablay do kumbe o mabulle wa bekata Moussa Mara kumbe ko sebe alors bu na na do ame bokata akumbe o be ampla kata an babu o Joseph Lana en surveillance de prison ni o Sénégal wa chef Daouda Konaté kafara ni ma fili mo kelen na olu ko o tununa donc oui a décidé ka ko o tra grève la mais ayi o kala tun ka communiquer ka grève impo ama e se ka mo fo ay o ka voilà bon ni ne kayira fa ko surveiller prison ko mo jugute ni ye kayira malé na ka ko surveiller prison ko u ka grève kunte gouvernement quoi iga mo tunna hey al ni mo ka share tunna ba nyini ka share na tunna ba nyini ni ga mishi tunna ba nyini kuma te buna ramadema u barka nyogon tunna surveiller prison be far la nyonka ta démarche uke u ka mo nyini u mu ka mo ki boro do ko ta grève la mais ka ko ta grève la ko mo soutenir ou t'as me soutenir il y a 4 syndicats de surveillance de prison 4 syndicats mo autour de donc quoi Mali barakela bela mo nyannité ka surveillance de prison wa béni Allah na grâce mo nyan il y a pas sécurité kono mo torolente ka surveillance de prison mais chaque fois surveillance de prison wa Sénégal ou do politique de là ou banga surveillance de prison défend cadre politique là surveillance de prison policier sapeur pompier nous be ko statut équilibre ni surveillance de prison wa prime de sécurité for yebe kashi nous ka condition for yebe kashi nous ka prime de risque for yebe kashi mais mouya ke ko revendication titanye parce que ko syndicat do be olubu yere do politique bara de la ou instrumentaliser lindo o de surveillance de prison ka demain chama to ko video mania inte koy ni commune kara ibo de nyafo Daouda Konaté ale ni ou ka infirmier la ya un infirmier o le tunna nyogo fe Daouda Konaté ta kera ka bora ka ta ci la ka daraga sigilen to o tunna donc infirmier fene o fene tunna donc surveillance de prison il y a ka fo avec d'autres syndicats par exemple ou ka central ka cha CDTMB et FMB CFMB et INTMB ou ka central ka cha quoi donc ou be fa la nyonka amanga mo nyini ou be nanya do ou be yoromi afora bana et ce qu'ils ont fait c'est normal mais depuis ou ka mo yoro don ou kuma rable be gara bo bam ou mo yoro don mo me jamana de bulu ou be jamana de bulu Daouda Konaté be jamana de bulu abe jamana fama o bulu et infirmier fene be jamana fama o bulu mais Daouda Konaté be kumina o man don folo mais bubu anyebe vocal dollar o ga ira ka ko Daouda Konaté ka vocal ko orelo abaka do fo jamana frontière fama mani e ka vocal in kalata e se ka mo ne fo ay vocal kala i gere na ga micro nyame ka vocal kala parce que était kuma jamini société mina
Allez, vidéo partagée. Allez, continuez la vidéo partagée. Solution la meilleure solution. D'accord. Jamana nga ñagami solution ta la na ma ñagami ka bo nunu bolo o bu do ala ko ta la de ale ni kuma nunu befo donc les revendications de ya est-ce que ni sirgane prison ga revendication be ñonga sala est-ce que ni sirgane prison ga jiko be ñonga sala est-ce que ni sirgane prison ga prime logement be ñonga sala est-ce que ni sirgane prison ga prime de risque be ñonga sala est-ce que bi ni kuma ni sirgane prison ka gela min be ibla la baram na no e Sénégal bara no be ñonga sala donc ni ko kɛra jamana kɔnɔ politiciens bɛ don ko kɔrɔ n'o f'i ye mɔgɔ caman kun ye nin disparition ni enlèvement ye mɔgɔ caman kun donna kɔrɔ parce que ko wɛrɛ b'olu ni jamana cɛ ɔ n'a y'a dɔn sisan ko min don k'a bɛ jamana de bolo ne bolo n'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a kan ka bɔ jamana fana soutenir dɛ mɔgɔ min b'a f'i ɲɛna ni coup d'état 100 bɛ kɛ jamana kɔnɔ an k'a ɲagami a ma deli ka ɲagami jamana kɔnɔ fana ko mɔgɔw b'u ɲɛsin kasoba ma donc tu mets tes collègues en danger ni jamana ɲagamina yɔrɔ fɔlɔ min bɛ yen ko sibulu do yɔrɔ fila yɔrɔ saba aéroport chaîne nationale ale ni maison centrale ba sabula n'a y'a sɔrɔ politicien ka mɔgɔ minnu bɛ kaso la u bɛ taa Dakar k'olu de labɔ donc e b'i collègue bila problème de la parce que n'a ɲagamina siɲɛ 10 e de bɛ attaquer siɲɛ 100 kuma ye jumɛn ye o kumana minnu ko jamana bɛ bɔrɔ don mɔgɔ kunna o kumana u tɛ jamana féliciter nin na mun na sauf n'a sɔrɔ ko b'i ni transition cɛ sinon cɛ o cɛ n'i ye nin vocal lamɛn k'a sɔrɔ i bɛ fanga la i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la fo ni fanga tɛ parce que u bolo ko nin kuma façon tun bɛ kɛ i bɛ ka tile de la quoi ni syndicat tun bɔra ka nin kuma façon fɔ faamaw b'i deli ka wari d'i ma o tɛ Asimi tile dɛ Asimi tile n'i bɛ diɲɛ wuli ka fiɲɛ jigin fanga ye Ala ta ye n'a banna n'i bɛ min kɛ min kɛ k'o kɛ bilahi dɔrɔmɛ tɛ bɔ a la jamana b'i jɔ a jɔyɔrɔ la o de y'a to mɔgɔ tɛ Morokone fɛ u ye ko sugu bɛɛ kɛ u bɛ ka Morokone lagosi saya kinɛ miniya kununɛ nin dɔ n'an Morokone ta banna Ala fɛ yen don min na a ta banna bon nin ye k'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ sécurité la mais aucune œuvre humaine n'est parfaite faille bɛ se ka kɛ mais bi ni min filɛ nin vocal min filɛ nin caman bɛ k'i jɔ ko montage don ni montage don a kumana dossier tɛ judiciarisé wa dara yɔrɔ ma dɔn ka ban wa n'a ko dossier taara tribunal la jugement don a tɛna dɔn wa donc dossier taara tribunal la dossier bɛ taa ayisa ne ma fɔ dossier taara yen n ko dossier bɛ taa tribunal la c'est un officier mɔgɔ tɛ se ka fɛn k'a la ten o mais n'a ma ɲɛ mɔgɔ caman ye kuma caman fɔ o tuma a ye bɔ bi a ka gouvernement fana soutenir parce que n'a sɔrɔ nin kɛra tenitigi kumakan ye nin kɛra tenitigi min ka hakilina ye nin y'i yɛrɛ kelen ta ye nin tɛ tenitigi tɔw ta ye Sylvain prison y'o de dɔn o de y'a to u ka mot d'ordre wuli u m'a wuli mɔgɔ si ma pression kɛ Sylvain prison quoi mɔgɔ si se ka pression k'u kan wa u ka grève c'était légal il fallait localiser leurs collègues k'u jɛɲɔgɔn ɲini k'a dɔn a bɛ yɔrɔ min k'a dɔn a ye mun kɛ n'a ye min kɛ la faute est personnelle a ye min kɛ est-ce que ani Sylvain prison ka revendication bɛ ɲɔgɔn sara la wa n'a sɔrɔ o kun fana don o tun bɛ continuer grève fɛ mais Sylvain prison dɔ cɛ min ye ni Ala fɛ o tun bɛ continuer mais n'a ye ko kɛ a yɛrɛ min b'a yɛrɛ arranger a n'a yɛrɛ ka politique o kɛlɛ parce que Dara bɛ ɲinɛ min kɔ Dara bolo je suis un acteur majeur des coups d'état donc privilège dɔw bɛ yen n'o tɛ e ni kun ye jumɛn ɛ coup d'état bɛ kɛ don min na e kun ye lieutenant ye bi i ye commandant ye i fana ma dɔnni sɔrɔ i fana kamankun fana ɲinina dɔɔni dɛ jagoya de don min kun ye colonel ye o kɛra général ye o fana ma dɔɔni sɔrɔ e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ fo n'a sɔrɔ i bɛ Asimi yɛrɛ place de kɔsa kɛ n'o tɛ e tɛ nin kɛlɛma yɔrɔ dɔn donc aujourd'hui fo mɔgɔw ka bila u kunna mɔgɔw bɛ ka girin vocal min filɛ ni tiɲɛ don ne t'a dɔn ne fana y'a ye réseau sanfɛ ni tiɲɛ don o tuma n ka vocal in ci jɔn ma mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲininka kɛ les gens pensent que mɔgɔ bɛ kulonkɛ sécurité la mɔgɔ de bɛ kulonkɛ sécurité la ni kuma min bɛ ka fɔ Dara tɛ ka fɔ a kelen o n'a sɔrɔ tiɲɛ don n ka bɛ ka fɔ dɔ de o ye marifatigi de ye o ye murutigi de ye o ye terroriste de ye o tigi ye rebelle de ye wa o tigi kɛtɔ k'a fɔ k'a bɛ fɛn dɔ kɛ n'a ye kɔlɔlɔ lase jamana ma dun e mɔgɔ min bɛ tɛgɛrɛ fɔ la bi k'i bolo ko transition de don ni jamana ɲagamina e bɛ se ka sa i fa bɛ sa ou i ba bɛ sa he ɲagami dama di mɔgɔ si la ne ka kuma ne tɛ kuma ne ka kumakan ka diya mɔgɔ ye koyi n'a y'i diya ne ka kumakan bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ mais ɲagami ni maa si ka hɛrɛ t'a la diɲɛlatigɛ ye ko fila de walama saba ka don k'a lamaga
ko lamagalen ka s'i ma walama ka don a lamagalen na walama i ka lamaga ka se dɔ ma diɲɛ lamaga de fanga n'a b'i bolo n'i kulonkɛra fanga la ni fanga yɛlɛn'i kan i b'a dɔn min don jamana bɛ k'a yɛrɛ ɲini jamana bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi bi in na surveillance prison bɛ i y'a faamuya bɛ la zone d'insécurité la bi bi in na surveillance prison bɛ ka terroristes garder ni maa bɛ ka vie bɛ danger la Mali kɔnɔ bi surveillance prison don polisi bɛ zon minɛ gendarme bɛ zon minɛ a b'a di juge ma juge b'a juger polisi ni zon ka sigi dan ye kalo kelen n'a janyana juge ça veut dire ko zon juge ni mɔgɔ jugu ka sigi dan a tɛ tɛmɛ tile damadɔni kan mais a bɛ tila ban jɔn bolo surveillance prison a bɛ san 4 kɛ jɔn bolo surveillance prison jɔn ka vie bɛ risque la surveillance prison jɔn den bɛ risque la surveillance prison jɔn ka hali ni mɔgɔ jugu bila la a ɲɛna bɛ to jɔn na surveillance prison n'i y'olu ka kɛlɛ kɛ i bɛ soutenir nka nin t'o ye dɛ nin ye yɛrɛkun kɛlɛ de donc vocal min bɛ ka ci jɔn ma ani jɔn bɛ kuma la laɲini ye jumɛn ye a ko ka lamaga ko k'a ɲagami siɲɛ 10 n'o ko ɲagamibaga ye jɔn ye ale ni jɔn don ni ne kan ka ɲini ka dɔn n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ka laɲini bɛ lamagali la asimo kɛlɛ o ye kɛlɛ wɛrɛ ye politique kɛlɛ kɛlɛ wɛrɛ mais ça c'est la sécurité ni ye jamana sécurité ça c'est la vie de la nation qui est en danger mɔgɔ tɛ kulonkɛ la dɛ ni min bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ i k'o kɛ mais jamana kan ka nin ko sen ka s'a dan na voilà ala sago i sago voilà ok bon sigi kuntala o kɔni non a tɔgɔ ko mɔgɔ 2 don surveillance prison 2 de bɛ enlever don surveillance prison 2 de enlever don an ye kelen de ta fɔ sisan voilà tɔ tora kelen o ye infirmier ye an ye ɲinini kɛ an fana ma sigi dɛ an ye ɲinini kɛ an ye min sɔrɔ dɔrɔgu feere de b'o ta la i ko di dɔrɔgu ka téléphone na don dugu la yɔrɔ ne buma bɛ gɛlɛya sɔrɔ o ko la yan yɔrɔ ne y'a fɛ n ko ne ye jɔn ɲamatɔ de fo n'a sɔrɔ ne tɛ ka kɛlɛ kɛ jamana in ye tiɲɛ kan n'o sen dɔ bolo jɛlen ala bɛ ne ka jo bɛɛ di ne ma hali ni ne ka jo dili nin ma hali n'a man di maliyɛn dɔw ye téléphone kala don yugurugu la ka dɔrɔgu la don n tɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don dɛ an ye min mɛn dɔrɔgu ko bɔ ale ta la fo ka taa bila téléphone dɔ yɛrɛ terroriste dɔ bolo terroriste dɔ bolo téléphone na don mɔgɔ b'a dan yɔrɔ dɔn e b'a la don i b'a di mɔgɔ dɔ ma o b'a passer min ma i b'o dɔn o fana b'a di min ma i b'o dɔn o fana b'a di min ma i b'o dɔn donc tu mets la vie de toute une unité en danger maa ba saba ni ko de bɛ prison kɔnɔ non mais ni ko wulila prison kɔnɔ bi a da de bɛ kɛ jɔn na an ye min mɛn ale ta y'o ye mais n'ala sɔnna ma maliyɛnw o fana bɛ fanga tigilamɔgɔw bolo quoi donc a bɛɛ yɔrɔ dɔn na o de y'a to mot d'ordre grève mot d'ordre wulila bari sabula ni sini revendication politique tɛ ɲɔgɔn sira la ni sini revendication syndicale tɛ ɲɔgɔn sira la ni sini syndicat kelen tɛ ɲɔgɔn sira la mais n'a kun y'a sɔrɔ ko syndicat kɛlɛ kelen b'a la bilayi syndicat kun tɛ mot d'ordre wuli syndicat kun t'a wuli n bɛ n profiter ka syndicat tɔ bɛɛ fo mɔgɔw bolo ko surveillance prison ta ye syndicat kelen tɛ dɛ syndicat 4 de don u bɛ baara la dugu ma dɛ ils travaillent en sourdine. C'est un général qui est le directeur national des maisons de la maison pénitentiaire. Général Maroko Fano Maïga Omar, c'est un général de brigade. Il est calé. Madame Mokoté, mon fils n'a pas de donc, on y avait vidéo comment on a les médias comment on a. Non, non, non. Vous bêtez vidéo manière, vous bêtez médias comme on vous devez barrer la Dougoula. Vous baissez la Douguma. Donc, ka surveillance prison bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye ko jamana ka soutien b'u ye wa u ye mot d'ordre wuli u ye hɔrɔnya kɛ bari sabula ko laɲini kun ye k'u ka mɔgɔw dɔn u ye min kɛ k'o dɔn donc a kɛlen k'u ye dɔɔnin dɔn a la hali bi a tɔ bɛ kɔfɛ vraiment an bɛ bɛɛ fo ka aw yɛrɛ fo aw minnu nana vraiment ka bɔ kuma la yan.